bi ame alamsa dona November kalo kile 14 an balima o bisimila malakcuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaraya minnu b'an bolo ka da kulo kan o de au conseil islamique du Mali ni o ye Mali silamɛw kɔni ka tɔnba ye ale kɔni fasoden jɛkulu kɔni caman y'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka ɲɔgɔn dalajɛba dɔ kɔni boloda karido November kalo kile 17 ni maa kofalen ninnu kɔni ka fɔla olu kɔni ka jama dalajɛ in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa cogoya min na u bɛ se k'u ka dusumakasa kɔni yirɛ Mali kɔni bɛ sawura min kɔnɔ ni wagati ninnu na ko ni y'a ta k'a lajɛ ko Mali finitigiw kɔni kɔfɛ Faransi ka finitigiw kɔni fɛnɛ b'an fɛ yan nɔ ale ni diɲɛ tɔnba o kɔni fɛnɛ ka kɛlɛbolo bɛ an fɛ yan nɔ ko ga o bɛɛ kɔni nata ko lakanabaliya o kɔni de sinsilen do Mali kɔnɔ ali ko don tɛmɛlenw na ko bingalikɛ walew kɔni tun bɛ dankari kɛ dugudenw kɔni na ko ga ni do laban ninnu kɔni na ko olu kɔni ɲɛ b'a la walejugu tabagaw olu kɔni ɲɛsilen do finitigiw yɛrɛ de ma ko o kɔni ye ko ye olu kɔni tɛna se ka u sigi ka mun lajɛ ko o kama olu kɔni bɛna bɔ ni ka hakilina falen-falenw kɔni kɛ jamana kɔni tagabolo kan walasa cogoya min na dankari bɛ se ka kɛ ni lakanabaliya ninnu kɔni bɛɛ la cogoya min na ko u b'a ɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ko bɛɛ ka bɔ i ko kɔnɔkulu November kalo tile 17 karidon nɛgɛ kaɲa 10 kɔni wagati palais des sports la Amdalaye Asseyi kɔnɔ kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye taratado November kalo tile 12 dire ni ale kɔni bɛ Tombouctou mara la ale kɔni polisiso a gardika ni a kasobon ko marifatigi dɔw kɔni ye bingalikɛ wale ta ka ni yɔrɔ kofalen ninnu kɔni sɛgɛrɛ dire ale polisi commissaire yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka fɔla ko mɔgɔ kɔni ni ma to a ko dafɛ ko ga minan caman kɔni tiɲɛna ko ale nin fɛnɛ ko ni jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni fɛnɛ kasobon dakari ka bɔ kasodenw kɔni dala ni ulu kɔni fɛnɛ bolila ko an bɛ wagati min na i ko sisan a ma se ka dɔn mɔgɔ kelen minnu kɔni ye ni jatigɛ wale in kɔni kɛ nka kibaruya min kɔni mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw tulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Andera Bukan ale ni Labenzanga Mali finitigi minnu kɔni kun daga yɔrɔ bɛnnen bɛ ni yɔrɔ kofalen ninnu kɔni ma ko ulu kɔni seginna kana u kɔ kana Menaka ale ni Ansongo ni waleya min kɔni filɛ nin ye an ka finitigi ɲɛmɔgɔba ulu kɔni ka hakilina ye walasa cogoya min na dɔ kɔni bɛ se ka bɔ lakanabaliya la ka ɲɛsin finitigiw kɔni ma ko ni y'a ta k'a lajɛ ko yɔrɔ kofalen dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko ulu kɔni yɔrɔ ka jan dugu kɔnɔlaw la ko o kama ulu kɔni y'a ɲini finitigi dɔw kɔni fɛ minnu kɔni yɔrɔ ka jan kosɛbɛ daga yɔrɔba ninnu na u kɔni ka u sɔ gɛrɛ walasa cogoya min na u kɔni bɛ se ka bɔ ni kɛlɛbolo sawura wɛrɛ ka juguw kɛlɛ finitigi ɲɛmɔgɔw kɔni ka fɔla ko finitigiw ulu kɔni ka lakana taamaw kɔni cayalen do Mopti duguw kɔni kɔnɔna la finitigi ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ nin kɔni ye tagabolo ɲuman ye nka dugudenw ulu kɔni kɔnɔna fililen do kosɛbɛ nin ko in na ko ni ulu kɔni ni finitigiw kɔni ka surun ɲɔgɔn na ko o kɔni ye hakililatigɛba ye ka ɲɛsin ulu ma ko ga n'a fɔra k'a fɔ ko finitigiw kɔni yɔrɔ ka jan ulu la ko o kɔni kɛra siranyako ye ka sin ulu ma ko sabula ulu kɔni fɛ o bɛ dɔ bɔ ulu kɔni ka lakana la ni hakilina min yɛrɛ talen filɛ nin ye an ka finitigi ɲɛmɔgɔw fɛ o sɔrɔla Indelimal jatigɛ wale min kɔni taara ka ɲɛsin an ka finitigiw kɔni ma November kalo tile fɔlɔ ni finitigi caman kɔni ni tora a ko dafɛ kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye maliyɛnden 400 ale ni 60 ko ulu kɔni tun bɛ kaso la Guinée Conakry ko ulu kɔni seginna ka na Mali kɔnɔ tɛnɛn do November kalo tile 11 kibara minnu sera ma ulu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni maliyɛnden ninnu kɔni ko ulu yɛrɛ kɔni ka kaso la do Guinée Conakry ka sababu bɔla sobo nasuguya dɔ kɔni de la n'an ko o ma ko cuneti ko o cuneti min kɔni filɛ nin ye ko mɔgɔ kelen kɔni de mana don sisan nɔ ko o kɔni fɛnɛ bɛ se k'a tɔw ladon ko ni a mɔgɔ ninnu kɔni sera e ma u bɛ e nɛgɛ ko e ka 500 kɔni bɔ ubiyɛn ka 500 fɛn dɔ kɔni san u kunna walasa e bɛ se ka don cogoya min na ni e kɔni donna e kɔni fɛnɛ bɛ mɔgɔ 2 wɛrɛ kɔni fɛnɛ nɛgɛ ulu kɔni fɛnɛ ka 500 bɔ walasa cogoya min na e kɔni fɛnɛ ka 500 bɛ se ka bɔ ko o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen na fɛnɛ ko ni e ye mɔgɔ 2 kɔni sɔrɔ minnu bɛ se k'e ka wari kɔni lasegin i ma ko ni tilala ka mɔgɔ wɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛn sɔrɔ ka fara o kan ko kunɲɔgɔn ko olu kɔni fɛnɛ ka tɔnɔ bɛ na e kun ni o ye 30 ye o kɔni de nana kɛ sababu ye ni maliyɛnden kɔni caman kɔni corona ni cogoya in na tantɔ ko kɔni mankan de kɔni nana wuli kuma nana se Guinée Conakry ale kɔni finitigi ɲɛmɔgɔw ma olu kɔni fɛnɛ ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni ka minɛliw kɔni kɛ maliyɛnden 400 ale ni 60 kɔni sɔrɔla o ko la o kɔni kɛlen Mali faamaw olu kɔni ye wulikajɔw kɛ walasa ni maliden ninnu kɔni bɛ se k'a labila an bɛ wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa cogoya min na mɔgɔ minnu kɔni de nana ni waleya in kɔni ye fɔlɔ olu kɔni bɛ se ka minɛ cogoya min na u ni ɲangili min ka kan o ka da u kan an balimaw ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ